An balima Cherif la télé filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ n k'aw bisimila ka Jabaranin Su mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye kunnafoni daminɛ la min bɛ tali kɛ Mali cakɛlaw olu ka lapasali kuluba ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali UNTM laadalako la san o san u deli ka kɛnɛ min sigi ni ka Mali baarakɛlaw u tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen premier mai ale ɲaɲaliw kɛ ɲinanta baaraw olu kɔni ɲɔngirila k'o sababuya kɛ an ka jamana bɛ lahalaya min na a kun de ye ka se k'u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ani u ka dusumakasa k'o yira an ka jamana kɔnɔdenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛfini tabaw n'o ye an ka finitigiw ye ka se ka u ka dusumakasa yira olu la ka sanga ni bingani wale cɛjugu min kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na banbanci tigilamaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ hali bi u ka laɲini na an ka jɛ ka UNTM maaw yɛrɛ olu ka walawalaliw ɲɛmada Amadu Kamara ani Ibrahim Kulubali olu ka kuma galaman na an ye ɲinan défilé bɔ a ma kun wɛrɛ tɛ degun min y'an sɔrɔ avril kalo tile 25 n'o banbanci walew ye an ka villes ni an ka garnison ba n'o ye Kati ye k'olu attaquer ka tiɲɛni don an kun an ka kɛlɛ ɲɛma n'o ye général Sadio Kamara ye ale tora kɛlɛ la a tora Mali la Maliko kɛlɛ la o hukumu kɔnɔna na an ko an tɛ se ka a to jamana bɛ nin lahalaya in kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛna premier mai fêter an bɛ bi jumadon in kɛ don ye tasibila don ka duwawuba k'u ye u tora Maliko min na Ala ka aljana kɛ u saraso ye Sadio kɛlɛ ɲɛmaaba kun don jamanatigi don maliyɛn don sɔrɔdasi don a sɔnna ka to maliyɛnw kɛrɛfɛ a ka taali misali don min ye dɔrɔn k'a fɔ ko maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɔrɔ wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana in jɔ jamana y'anw de ta ye jamana mana kɛ cogo o cogo an ka se ka bɛn ka jamana in kɛ yɛrɛma hɔrɔnya jamana ye ko min kɛra a ma bɛn nka Ala ta y'a ka ko ye a sago b'a yɛrɛ la a sago b'anw yɛrɛ la ayiwa Sadio silamɛ don Sadio sɔrɔdasi don Sadio maliyɛn don Sadio baarakɛla don Ala k'an fama vraiment n bɛ welekan min bila maliyɛnw ye dɔrɔn dɔwɛrɛ t'anw bolo Mali kɔ an tɛ se ka foyi falen Mali kɔ Mali la Mali y'anw de ta ye wa mɔgɔ wɛrɛ tɛna Mali jɔ an place la anw de ka kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ko to ɲɔgɔn ta la ka jamana in jɔ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ n bɛ talisi bila kɛ o yɔrɔ fana na sɔrɔdasi minnu bɛ front na k'u encourager minnu taɲana depuis kɛlɛ in daminɛ fo ka na se sibiri don avril kalo tile 25 maa o maa taɲana sibiri fara militaire kan Ala ka hinɛ olu la k'u dayɔrɔ suma k'u fara silamɛsuw kan Amina yarabi Ala k'o duwawu sanumanw minɛ kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ lajɛba dɔ sigira ka bɛn ni araba tɛmɛ kilo 29 san 2026 CCB ale kɔnɔna na lajɛ in yɛrɛ a tun bɛ tali kɛ maliyɛnden minnu sigilen don diɲɛ jamana wɛrɛw kan olu tɔgɔla minisiriso min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ale ka lakanali kɛlɛba dɔ de kun don sigi in yɛrɛ a kun de ka se ka farafinna kurukara jamanaw k'olu yiriwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ka ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ a tun seriyalen don Mali ministre fɛ min ka baara bɛnnen don maliyɛn minnu sigilen don jamana wɛrɛw la olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Cherif la Jabaranin Su tɔgɔ la u ye laseli kɛ Mamadu Ben Cherif Sumano ani Samba Traoré ka kuma galaman na an ka jɛ ka seereya Zone de libre échange continental bɛnkan de don farafinna Union africaine olu de ye jelikafu in bila en place Mali a ratifié Mali an ka députéw olu ye yamaruya di k'u sɔnna ko jelikafu ka bila baara la Mali la jelikafu in kɔrɔ ye mun ye c'est-à-dire jago ale ni farafinna ka kɛ kelen ye jago ni baara kɔnɔna na frontière ka bɔ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ voilà pour que ni maliyɛn mun bɛ fɛ ka taa ni a ka mangoro feere la par exemple ni mɔgɔ min bɛ mangoro feere kɛ a bɛ fɛ ka taa a ka mangoro feere Ghana n'a taara Ghana n'a ka produit ye a ka mangoro ye ale ni Ghanayɛnw bɛɛ kan ka bila sur le même pied d'égalité ça veut dire quoi sariya min bɛ boli Ghanayɛnw kan ye o sariya kelen o de bɛ boli an ka o mangoro jagokɛbaga ma ka farafinna jagokɛla bɛ bila niveau kelen na bon ni ye jelikafu in yɛrɛ jateminɛ Mali ye a bolonɔ bila la comme n y'a fɔ cogo min na an ka député bulon ye yamaruya di 2019
jamana 54 olu de a ratifié an bɛ dati min na bi jamana kelen pe de bɛ farafinna mun ma ratifié fɔlɔ mun ma yamaruya di o ye Eritrea de sinon farafinna jamana 55 la 54 o y'a ka yamaruya déjà. Bon an ta ye hakili jigin parce que a ka kan mɔgɔ minnu ni baara kɛ ni zelikafo ye n'o ye an ka jagokɛlaw ye n'o ye an ka ministɛriw ye a ka kan an ka sigi an ka ɲɔgɔn hakili jigin an ka dɔn an bɛ yɔrɔ jumɛn an kan ka taa yɔrɔ jumɛn an kan ka labɛn jumɛn de kɛ walasa an ka jago bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na walasa vraiment sɔrɔ bɛ se ka jidi an ka denmisɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ parce que zelikafo a nafa camanba de b'a la a laban ye mun ye comme ɲɛmɔgɔw de b'anw na d'ailleurs c'est aw b'a to n ka foli bila an ka ministre ma n'o ye son excellence Musa Agatari ale ni ale de yamaruya di pour que an ka se ale ka yamaruya kɔnɔ an sera ka nin baara in kɛ ni an tilala sisan recommandation a bɛ fɔ fɛn min ma ko recommandation atelier bɛ na recommandation minnu kɛ laɲini minnu kɛ o laɲini an b'a bila sɛbɛn kɔnɔ ka a da ale ma maintenant n'a kan ka taa sira min fɛ ale b'o fɔ n b'a dɔn kɔni ministre min ɲɛsinnen don jagoko ma ale ni ministre min ɲɛsinnen don finance ma nafoloko ma olu sen bɛna na ye vraiment recommandation ninnu na pour que vraiment an ka maliyɛnw u bɛ jago kɛ yan cogo min na n'u ka minɛnw ta ka bɔ yan ka taa n'a ye Burkina u taara n'a ye Ghana ou bien Nigeria sariya min bɛ bolo olu kan a bɛɛ ye sariya kelen ye. Bon ne kɔni nisɔndiyalen de bɛ nin kɛnɛ in kan parce que ne ka service n'o ye délégation générale intégration africaine ye farafinna jamanaw bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na ka frontières bɛ yen parce que n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko Mali ye champion de ye Union africaine intégration africaine ko la an ka ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn tɛmɛna hali ni y'an ka sariya sɛbɛnba ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko constitution loi fondamentale vraiment o nisɔndiya bɛ ne la kojugu an fana bɛ ka baara k'o de sira kan vraiment n'Ala sɔnna ma an tɛna na reculer pour ça. Ali bi kunnafoni nasira yɔrɔ fɛ min bɛ tali kɛ kalanso la a bɛ fɔ min ma l'établissement scolaire bilingue les Victorieux n'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Sotiba kɔnɔna ma o maaw ye u ka kalanso kura dɔw dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la den fitininw bɛ na ni yɔrɔ min na ni o ye crèche ye fo ka taa se jardin den minnu bɛ classe kumabaw la ni o ye grande section ye o maaw olu ka classe kura dɔw olu dayɛlɛnna u fɛ a yiriban tigɛli n'o ye saraba tigɛli ye ka bɔ classe ninnu da la o kɛra ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye sɔgɔmada yan fanw fɛ Sherifila Jabaramuso tɔgɔya la Abdul Karim Sako ani Baba Keita olu de tun bɛ yen nɔ. Kalanso min ni a bɛ wele établissement scolaire bilingue les Victorieux ale kɔni ye kalanso kuraw fara a ka baara yɔrɔw kan min bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw n'o ye jardin denninw ye u ka se ka kalan kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a fɛrɛlen don ni a lafiya ka bon fɛnɛ u ye kilasi kura 3 fara u ka kalanyɔrɔw kan n'o ye jardin denninw ta ye ani dumunikɛyɔrɔ kura n'o ye kantini ye ka fara dusi kan n'o ye koliyɔrɔ ye o ɲɛgɛn fila ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra u fɛ cogo min na denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ lafiya kɔnɔna na ani hakilisigi kɔnɔna na ni kalanso kura minnu dayɛlɛli a kolonbokarila u fɛ denmasaw caman ɲɛna bawo olu welela kalanso ɲɛmayaso fɛ u ka se ka na seerali kɛ ni baara kelen in na denba minnu nana a kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyalen don u nalen n'u ka denmisɛnnin ka se nin don ma u ma foyi ye a la ni nimisiwasa ani ɲɛta kɔ. Vraiment mu tɛ n bolo k'a fɔ a ɲɛna a sara t'an bolo quoi a bien dit parce que an denmisɛnninw an ka denw éduquer vraiment ou éduquer là même à la maison on sent que vraiment ils sont bien éduqués à l'école u saniyalen don u bɛ denmisɛnninw ladon ka ɲɛ u bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ fɛnɛ. Awɔ ne den bɛ yan nɔ bon a ka ko ɲɛna yɛrɛ de a kuma man ca a nanen yan nɔ a bɔra a yɛrɛ la a bɛ kuma sisan nɔ yɔrɔ fɛrɛlen don yɔrɔ jɛlen don yɛrɛ de sanuya kɔni o bɛ yan nɔ yɛrɛ de. Alhamdulilayi ne denw bɛ Victorie la a bɛ san 5 bɔ bi an ye wasa sɔrɔ a la parce que enseignement an bɛ fɔ a fɔ c'est de qualité laɲini ye fɛn o fɛn o bɛɛ bɛ sɔrɔ Victorie la yan ka d'a kan o bɛ français kɛ o bɛ anglais kɛ o bɛ arabu kalan fɛnɛ kɛ ça c'est facultatif a ka di mɔgɔ min ye olu bɛ arabu kɛ donc vraiment genre hygiène bɛ yan ni éducation a fila bɛɛ de bɛ yan donc an bɛ weleweleda de kɛ parents ma u ka na n'u denw ye Victorie la nimisa fosi tɛ Victorie nali la. Fɛn min ye kalanyɔrɔ yɛrɛ directeur ye n'o ye a ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ ni kalanso kura minnu dilanlen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye kɔrɔlen minnu bɛ ka dɔ fara o kan
denmisɛnninw bɛ se ka baara kɛ u fɛrɛ ma cogo min na yɔrɔ kɔnɔ n'a a ka sanu ni a fɛrɛlen fɛnɛ don ni hakilisigi fɛnɛ b'a kɔnɔna na bawo denmisɛnninw kalifa bɛ olu la o de kama u masaw fɛ. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ o an ye kilasi 3 de jɔ denmisɛn fitininw ye n ko denmisɛn fitininw ka taa crèche la den kalo 3 kalo 4 fo ka taa san 4 san 5 la donc n'o ye crèche petite section moyenne section et grande section salle ye jɔyɔrɔ olu de ye. Bon i b'a dɔn ni yɔrɔ ma lajɛ ani yɔrɔ man ɲi a bɛ baara gɛlɛya maitriw bolo a b'a gɛlɛya hali denmisɛnninw yɛrɛ bolo mais an ka yɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ n'i sera yan donc i bɛ sɔn mun na parce que i yɛrɛ ɲɛ b'a la salle kelen toilette kelen donc fɛn bɛɛ bɛ denmisɛnninw ka niveau la hali o ka dumuni bɛ ta sanfɛla la ka taa installer o ka yɔrɔ la donc problème foyi tɛ yen kalan bɛ yan o ye kelen filanan ladamu bɛ yan 3 bon ni den fana nana yan nɔ ka taa sɔgɔmada fɛ jusqu'à 18h da fɛrɛmɛlen don n'i ye den bɔtɔ ye da fɛ dɔrɔn soit ye téléphone ci ou bien e yɛrɛ jɔla da la caméra fana bɛ da la n'i nana dɔrɔn an bɛ ja lajɛ n'an bɛ dɔn ou bien n'an t'i dɔn donc sécurité dan don. Karadonna k'a fɔ établissement scolaire bilingue les victorieux duguma kalan dama t'a kɔnɔ n'o ye jardin denninw ye collège ni lycée o kalansow fɛnɛ b'a kɔnɔ. Mali jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ musolakaw bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛnnen don sɛnɛ jago fo ka taa se bololabaaraw ani école kalandenya fo ka taa se u n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ ma minnu bɛ sigida yiriwa nka a caman na i b'a sɔrɔ u bɛ dibi la n'i dun y'a ta k'a lajɛ u jɔyɔrɔ ka bon jamana a ɲɛta a sabatili la yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ hali bi nin baara in a laɲini na min bɛ tali kɛ an ka ɲininikɛla Alhamidu Badini ani Numu Kone olu y'u ka kuma galamani ta ka don Bamakɔ bɔlɔnbɔlɔncɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka taa u ka kuma galamani tɛngu musoba dɔw la yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ muso olu jɔyɔrɔ kan Mali jamana o kɔnɔna na an ka jɛ ka sɔrɔlenw seereya. Kabini fajiri kɛɲɛ fɔlɔ an ka muso cɛsirilenw y'o selen ye hɔrɔnya ni danbe kɛnɛ kan ka balo i wɔsi la ka sɔrɔ i ma siri mɔgɔ la ni k'u jɛniyɔrɔ fin denbayaw olu ka nisɔndiya n'u ka lafiya la. Aminata, Fatumata, Bintu, Mariam an'u ɲɔgɔnnaw olu kale ka di ko u na dɔ kɛ u yɛrɛ ye. An bɛ yuguyugu de feere ni wagati min bɛ yen nɔ ni funteni i n'a fɔ ni funteni bɛ yen funtenina fini bɛ san ni nɛnɛ bɛ yen nɛnɛ fini bɛ san awɔ musow de ka ca tila bɛɛ ye muso ye ni ko du i ko muso bon musow de du yɛrɛ fanba bɛɛ ye an bɛ bɔ ka na an dayirimɛ ɲini denmisɛnninw ka dépense b'a la an yɛrɛ taw b'a la walasa k'an cɛw dɛmɛ. Ni muso cɛsirilen ninnu i b'u ye jamana fan bɛɛ kabini sugu kɔnɔnaw togodaw jamana sɔrɔ ko o bɛ se yakubaya cogo minɛ a ka ja ni k'u jɛniyɔrɔ fin yiriwa o sabatiliko ɲuman sira kan. Aw bɛ sɛnɛ kɛ koyi n'anw ka lemuru sera sisan Bamakɔka minnu b'anw ka lemuru san olu o ka ca wa u b'a dɔn fana o bɛ cogo min sunsun bɛ ten mangoro bɛ ten saladu ni fɛn caman bɛ ten wa anw tɛ engrais k'an t'a la fana an b'o baara kɛ fini min filɛ n kan na komi n ɲɛ b'a la a danna centre la o Baginda mais Mimi Pedro de y'a kalan ale fana ye muso de ye. N'i ko sɛnɛ walima sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali i ko an balakaw bari sabula olu de bɛ a wulikajɔ caman kɛ kabini foro kɔnɔ bayɛlɛmali fo ka taa bila san ani feere la musow de wulilen do k'u jɔ k'olu bɛ balo o wɔsi la. An ye musow dɛmɛ ka nakɔ kɛ ka forow sɛnɛ n'o ye burusi kɔnɔ musow ye o kɔni vraiment an y'u dɛmɛ dɔ ye élevage kɛ dɔ ye aviculture kɛ dɔ ye transformation kɛ surtout muso caman bɛ transformation na ni unité de transformation sigiyɔrɔ la bon hali Bamakɔ yan nɔ ani Ɲoro unité de transformation b'an bolo parce que ne yɛrɛ bɛ centre de formation professionnelle 2 bɛ ne yɛrɛ tɔgɔ la donc an bɛ ka baara ye dɔrɔn muso bɛ se ka dɛmɛ muso ka bɔ sokɔnɔsigi la bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye. Walasa o ka laɲiniw kunkilennaw an'u ka ɲinifɛnw o ka se ka sabati ni k'u jɛniyɔrɔ fin jamanajɔ kɛnɛ kan an balakaw kɛlen bɛ kulu ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko bawo kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ o jɛrɛw bɛ tɔn ko fɔ
fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fo ka taa bila baɲumankɛtɔn olu la. O wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na an balakan caman ka bɔ nɔgɔ la sabati la ka sabu kɛ kɛnyɛrɛ ye ani baaradegi ye. O kɔfɛ o fana kɛlen do ka wulikajɔ sabati yasa an balakanw ani an balimamuso olu fana bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogo min. Centre sigini bi cɛ an ye maa bayiri ka former parce que an ye mɔgɔ min former ka ca 2000 personnes donc olu formelenw fana caman alhamdulillah bi caman bɛ ka baara k'i yɛrɛ ye ou bien caman bɛ ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka entreprise kɔnɔ. O hakilina in sababu fana nana parce que Mali la yan mɔgɔw tɛ mode valeur dɔn. San o san an bɛ étrangers sɔrɔ an ka kalanso in na yan n'o ye ivoiriens centrafricains sabula olu ka jamana ninnu kɔnɔ n'i ka niveau nɔ ta i tɛ se ka taa école de couture la. Mais Mali kɔnɔ yan nɔ an kɛlen do ka baara in kɛ bolo kɔfɛtɔ baara ye dɔɔni sabula an bɛ denmisɛnnin minnu sɔrɔ denmisɛnnin minnu ka kalan ma taa ɲɛ ou bien denmisɛnnin minnu bannen do kalan ma olu nayɔrɔ ye centre ye. C'est vrai u bɛ se ka na u bɛ se ka profiter an ka formation na. An balakanw k'olu tɛ danni dɔrɔn ma bawo fɛn min ye jamana mara ye k'u b'u sen don o fana na. An ko mun ma ko gouvernance cogoya minɛ o fana bɛ se k'u ka hakilinataw di jamana sariyaw tatɔ la ani k'i wuli k'i jɔ a lawaleyali sira kan ko bawo kun tɛ se ka di cogo si la a tigi kɔ. Ka musolakaw ye jamana ka fanga buda kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ o ye kunnawolo ni nisɔndiya de ye anw ma parce que fɔlɔ a kun ma faamu i kun b'a ye k'a fɔ ko musow kun ka dɔgɔ nin kɔnɔna la. Donc an bɛ foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'o la fɔlɔ u ye sariya mun ta n'an b'a fɔ o ma loi 050 musow kelen ka loi tɛ a bɛ bɛɛ de concerné mais a kɔni kɛra sababu ye musow fana ka ca wasabulon kɔnɔna la ni an ka gouvernement baarakɛyɔrɔw la fan bɛɛ fɛ wa hali ni bureau bɛ sigi i b'a sɔrɔ musow dɔɔni b'a la. Donc o ye taɲɛ dɔ de ye an ma an bɛ foli kɛ o la mun tɛ yen nɔ fɔlɔ. Anw yɛrɛ bɛ volet fila de kɔnɔ muso ka yɛlɛma hɔrɔnya hakili sira fɛ muso ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ sira fɛ ani muso ka yɛlɛma hɔrɔnya a ka décision sira fɛ. O kɔfɛ anw bɛ gouvernance locale la. Gouvernance locale ye jumɛn muso ka se k'a da don a ka jamana sigida mara la. O kɔnɔna na information caman kɛ ni musow ye 2023 partenaire fila i y'an dɛmɛ fo ka se bi ma NMD ani Grande-Bretagne an ye muso caman former k'u hakili la kunu jamanaden ɲumanyaw la k'u hakili la kunu démocratie la k'u hakili la kunu implication à la gouvernance locale u k'u da don sigida mara la u k'u ka CDRLw sara u k'u ka devoir kɛ walasa jamana k'u ka hakɛ d'u ma. K'a dɔn k'a fɔ an bɛlaka ninnu ka wulikajɔ fanga ka bon wa jamana tɛ se ka jɔ cogo si la o kɔ. U y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko o gɛlɛya caman de b'u kan kabini musaka sɔrɔli la k'u ka kuntilennaw waleya ani kuntilenna minnu bɛɛ la n'o ma faamu maaw fɛ halisan o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya caman. Cɛsiri musow ka soli ka wuli bɛɛ ɲɛ ni k'i da bɛɛ kɔ maa si de ma to kɔ fasojɔ sira kan kɛrɛnkɛrɛnya ma an balakanw ani npogotigini minnu bɛɛ la ni dabama y'u lajarabi ni lujura ye. An bɛ baara caman kɛ kɔsa in na an ni voici an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ye 50 femmes handicapées détentrices de droit minnu bɛ yen nɔ n'u senw man ɲi u bolow man ɲi an ye safunɛ dilanyɔrɔ belebeleba dɔ dayɛlɛ ka d'u ma jalakɔrɔji ka moto taxi saw ye u bɛ safunɛ in feere moto taxi na ka formation k'u kun ka yɔrɔ in dayɛlɛ u bɛ k'o feerew kɛ Oxfam yɛrɛ u ye trophée d'a ma o projet kɔnɔna na o muso lujuratɔ ninnu a barika Ala ye bi kɔni vraiment olu bɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ u bɛ ka dɔ k'u yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Sɔrɔ ani yiriwa o dama dɔrɔn tɛ an balakanw o kale ka don k'a fɔ ko n'u jɛniyɔrɔ fin bɛn ani kolosuma sabatili la Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma yɔrɔ minnu bɛɛ la ni gɛlɛya bɛ n'u yɔrɔw ka jan kosɛbɛ duguba kɔnɔnaw ma. Fɛn o fɛn min bɛ yen n'o de ka se association ma regroupement fɛn o fɛn n'a bi kɛ musow bɛ fara ɲɔgɔn kan la et puis musow représentelen b'a bɛɛ la o tɛmɛlen kɔfɛ n'i donna an ka duw kɔnɔna na ni kungo b'i bolo a kɛra hɛrɛ a kɛra hɛrɛ tana ye a kɛra fɛn o fɛn min
f'i yɛrɛ b'i jɔ i yɛrɛ la tellement que musow bi bɔ kana kɛ ka yɔrɔ fa i yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ jama sera ka na e nɔfɛ cogo min f'i b'i jɔ i yɛrɛ la an kɔni an fɛ yan nɔ an b'a fɔ vraiment bɛn ni keleya a bi an fɛ yan. Maliba musow ko jamanajɔ tɛ kɛ olu kɔ cogo si o ye taaɲɛ sira ta o bɛ hakilijagabɔw kɛ wa maa bɛ se k'u kɛ misali ɲuman ta yɔrɔ ye. Faso jɔbaw an balakaw a caman yɛrɛ dɔɔnin tɛ tuma dɔ la nka yiriwa kuma tɛ se ka fɔ cogo si la olu kɔ o caman de kɛlen don ka jɔyɔrɔba ta denbaya ka lafiya ani dudenw olu ka hakilisigi kɔnɔna na ka an faw olu dɛmɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow bɛ nin cogo la a bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i kɔfilɛ an balaka ninnu ani an balimamuso ninnu na ko baw n'i ye muso dɛmɛ i ye du dɛmɛ wa i ye jamana dɛmɛ. Ali bi an bɛ nin kunnafoni nɔfɛ tugu kɛ min bɛ tali kɛ kafo la ni ale an ka muso jɛkulu olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye ni a yɛrɛ bilala sen kan kabi mars kalo san 2092 waati la 1992 a ka baarakɛta o de ye ka se ka musolakaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musokulu ni o ye association ye ani musoba ɲumankɛtɔnw ni o ye ONG féminines ye o siratigɛ fɛ an ka se ka faamuya sɔrɔ kafo yɛrɛ u ka baarakɛtaw la Mali jamana kɔnɔna na minnu bɛ kɛ yiriwa sira ye ka ɲɛsin musolakaw ma an sera u ka maa ɲɛma yɛrɛ ma ale ye ɲɛfɔli minnu sɔrɔ ka kɛ Alhamidu Badini a num kone olu ka kuma galamani na an ka jɛ k'o fana seereya. Démocratie wagati nana tuma min na jatew nana ye k'a fɔ muso jɛkulu commencera ka falen donc o la a laɲinina muso jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan n'u farala ɲɔgɔn kan o b'u kumajɛya o b'a to ni an ka ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka kuma musow fɛ o bɛ se ka jɛkulu kelen sɔrɔ u ni mun bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o ka bɔ la minnu fana bɛna an dɛmɛ ni kama n'o ye partenaires ye n'olu fana b'a fɛ ka musow hakilina sɔrɔ u bɛ jɛkulu sɔrɔ u ni mun bɛ se ka kuma donc kafo hakilina nana o cogoya de la donc o la a créé en 1992 précisément mars kalo tile 24 a y'a ka récépissé sɔrɔ o y'a to a lakodɔnna an ka ɲɛmɔgɔw fɛ donc ka bɔ o wagati la fo ka na se sisan na ka fɔ kɔni a dɔ de bɛ ka fara a jama ka don o don ka taa fɛ depuis a bɛ Bamakɔ dɔrɔn de kɔnɔ fo sisan a bɛ Mali région bɛɛ kɔnɔ a bɛ Mali cercle bɛɛ kɔnɔ a bɛ Mali commune bɛɛ kɔnɔ a bɛ Mali quartier bɛɛ kɔnɔ ka hakili jigin kɛ ATT ka kuma la ko hali ni taara Mali dugu laban de la hali n'a kɛra muso kelen i b'o sɔrɔ mun b'i yɛrɛ yira k'a fɔ k'ale ye kafo ye. An bɛ se k'a fɔ an bɛ baara kɛla ni mun ye sisan parce que an bɛ k'an ka répertoire actualiser an y'a ɲini an ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ région ni fan bɛɛ u bɛɛ k'u ka liste bila ka na parce que wagati ni wagati an bɛ to k'an ka répertoire actualiser mais an bɛ donni mun na komi bi an bɛ baara kɛ ni hakɛ mun ye muso jɛkulu 7,000 parce que n'i ye kafo yɛrɛ ta k'a lajɛ association b'a kɔnɔ groupement de femmes b'a kɔnɔ coopérative b'a kɔnɔ ONG féminines b'a kɔnɔ fɛn fɛn n'a bɛ fɔ i ma ko muso jɛkulu bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ kafo kɔnɔ dabɔra ka musow fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen tagama ni hakilina kelen mun na an jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya fasojɔ la cogo min ni fasojɔ ta k'a lajɛ i bɛ musow sɔrɔ a fan bɛɛ la du kɔnɔna na fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon du kɔnɔ n'i y'a mɛn du yɛrɛ muso de don den lamɔ ka dudenw tɔpɔtɔ o ye muso jɔyɔrɔba ye ni bɔra yen nɔ n'i taara kɛnɛmala la ni secteur fɛn fɛn ta n'a fasojɔ bɛ fɔ a secteur ma i b'a sɔrɔ musow jɔyɔrɔ bɛ a la ni secteur informel yɛrɛ ta musow de ka ca o la ka tɛmɛ cɛw kan ni secteur public ta musow jɔyɔrɔ b'a la bien vrai que o yɔrɔ la cɛw ka ca ni musow ye parce que danfaraba kun donna musow ni cɛw cɛ kalanko ta fanfɛla la musow bɛ furu joona a dɔw yɛrɛ tɛ taa kalan école la
bon sisan nɔ faamuyaliw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni surtout mun ye an b'a fɔ mun an ka togoda la yɔrɔ ninnu musow tun tɛ taa ekɔli la hali n'u taara u bɛ bɔ ka furu bɔ yira k'a fɔ ko muso ka nafaba tɛ kalan na ou bien hali minnu ma taa ekɔli la fana u bɛ to so kɔnɔ baw dɛmɛni na sokɔnɔ baaraw ni jagow ni fɛn caman na donc o b'a yira k'a fɔ muso faso baara tɛ se ka taa cogo si la musow kɔ donc musow bɛ ka jɔyɔrɔba fa kalanko ta fan fɛ sisan an bɛ ka taa ekɔli baw la an bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ yen nɔ parce que o kota ko in n'a bɛ fɔ a ma 30% a bɛ ka lawaleya hali n'a ma kɛ pourcentage ba ye mais a kɛra cogo cogo minnu kan ka musow nume ou bien ni élection kɛra hakili bɛ to musow la o hakɛ batoli la ni administration ta k'a lajɛ fɔlɔ ani bi a tɛ kelen n y'a fɔ facteur caman bɛ na nana ni sababu ye mun na musow jɔyɔrɔ dɔgɔyara administration baara kɔnɔna na mais o walew bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni parce que musow yɛrɛ bɛ ka kalan musow bɛ ka faamuyali sɔrɔ musow bɛ ka musakaw fana sɔrɔ mun b'a to u da bɛ don faso jɔ baara la décision bɛ ta yɔrɔ min na u fana bɛ kɛ na parce que fɔlɔ la cɛw de tun bɛ décision ta musow place la an ka lamɔ cogoya an tun b'a fɔ fɔlɔ ni cɛw y'a bila yɔrɔ ma an bɛ yen nɔ mais a ka ca ala fɛ n'a fɔra hakɛ ko cɛw hakili bɛ to u yɛrɛ de la kosɛbɛ hali n'a ka d'u ye ka musow t'a fɔ ko kuma bɛnnen bɛ kumatigi la ni mɔgɔ wɛrɛ e yɛrɛ bɛ se k'i kunkan ko fɔ cogo min na hali ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'a b'a fɔ a tɛna se k'a fɔ ka i nimisi wasa mais n'i yɛrɛ b'a kɛnɛ kan a ka ca ala fɛ i bɛ lamɛn i bɛ faamuyali fana bɛ sɔrɔ i ka kan ni hakɛ mun ye o bɛ se ka d'i ma. O de fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Amadu Kamara fɛ. Chadkaw fini no Chad faba kono ma kɛmɛ yirika caman farala ɲɔgɔn kan ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka bɛn ni arabadon avril kalo san 2026 yasa kanabila se ka kɛ u ka ministri ɲɛmakɔrɔ ani fanga senamatɔ ɲɛmadon n'o ye Succès Masara ye ni ale lasagolen bɛ kokoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ a bi san 1 bɔ o hukumu kɔnɔna na ni ma kofɔlen ninnu bɔra k'u ka nisɔngoya jira ka bɛn ni u ka fanga ni jɛkulu n'an b'u wele ko transformateur u ka san yɛlɛma tako shekina u farala ɲɔgɔn kan sifinaka ma caman minnu y'a ye k'a fɔ ko ni ma kofɔli ka minɛli ko a bɛ sariya sɔsɔ a b'o de jira k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Succès Masara ni ma kalanin don nafoloko nasiraw fɛ a y'a ka sanfɛkalanw kɛ Faransi jamana ale ni Kamerunikaw fini no a danaya dara kan ka kɛ ministri ɲɛma ye san 2024 kuma u ka jamana kalata ɲɛkɔrɔla la yasa fanga ale ni fanga senamatɔn u ye se ka magɛrɛ ɲɔgɔn na ka bɛn ni laɲini sabatili k'a jira u la k'a fɔ ko ministri ɲɛma kɔrɔ ale ni jamana ɲɛma n'o ye Mahamati Idris Déby Itno u karila ɲɔgɔn na kalata senfɛ min senfɛ Succès Masara y'a jira k'a fɔ ko sebaya kɛra ale ta ye baw maa 100 o 100 a ye maa 18 a n'a kun ka fɛn olu de ye kalata ye jamana ɲɛma kɔrɔ ale ta bɛnna maa 61 n'a kun ka fɛn olu bɛɛ lajɛlen ye danaya da ale kan ka sanga ni o waliya n'u o muɲukumanya ka kɛwalew ye kiiri tigɛlamaw tun ye a ɲangi san 20 kaso o ta ko o da kan ka sabu kɛ k'a ye maaw lasu ka kɛ fanga kan min bɛ kɛ sabu ye ka basigi baliya ani bisibasa ko don jamana kɔnɔ kiiri tigilamaw ka fɔla min kɛra sabu ye ka maa 40 olu bɔnɛ o ni na Chad jamana kɔnɔna na. Congo Kinshasa jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila n'ale ye Congo jamana ɲɛmakɔrɔ ye l'Américain y'a ɲangi Amérique jamana fɛ ka sabu kɛ ko a kɛlen bɛ ka bisibasa ni basigibaliya ko do Congo jamana kɔnɔna na Joseph Kabila ale ye Congo jamana mara san 2001 kana bila san 2012 la o siratigɛ fɛ waleya cɛjugu minnu fɔle filɛ nin ye l'Américain jamana y'a tɔgɔ do lisi la lisi min jate minɛlen bɛ Amérique marabaw fɛ minnu ye
l'Amérique jugu ye n'an b'a fɔ a ma ko liste noire. O jɛrɛjɛkuluba maaw ye ɲangini bere ta ka ɲɛsin Joseph Kabila ma ka sabu kɛ nafolo yuruku ani nafolo dunkojugu ye. Ka fara u bɛɛ lajɛlen kan, a yera k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɛlen bɛ ka basigibaliya waliyaw sabati Kongo jamana kɔnɔna ka sanga ni a yɛrɛ ka laɲini ye. L'Américains ka nin jɛrɛjɛkulu maaw y'a ɲini l'Américain den bɛɛ lajɛlen fɛ ani l'Amérique cakɛdaw maa si kana baara ɲɔgɔnya sabati i ni maa kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Joseph Kabila n'ale ye Kongo jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye. Américains kɛlen bɛ ka ɲangini minnu ɲɛsin ma o dɔ bɛ tali kɛ jamana gouvernement lakarili waliyaw ani maamurutilenkulu minnu bɛ Kongo jamana kɔnɔna na n'o ye M23 mɔgɔw ye ka fara Alliance du Fleuve Congo o jɛrɛjɛkulu maaw kan no olu bɛɛ lajɛlen jateminɛlen bɛ k'a fɔ ko ninnu ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ale ka jɛrɛjɛkulu sigilen yaasa minnu bɛ se ka dɛmɛ las'a ma Kongo jamana kɔnɔna na n'u dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Kongo tilebiyanfan ma n'o ye Goma marabolo kɔnɔna ye. Ni ɲangini minnu ɲɛsinnen filɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ma n'a sɔrɔla waliya cɛjugu minnu laɲininen bɛ Joseph Kabila fɛ kabini septembre kalo laban wagati a ɲangina kiribulon min fɛ o y'a jira k'a fɔ ko Joseph Kabila ka ni fali ka kan ka sabu kɛ a ka jɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin maamurutilenkulu minnu bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔna na ni u kɔkɔrɔma donnen bɛ Wuranda jamana fɛ. Egypte kaw feni no Egypte finitigilakaw ye baara kura dɔw daminɛ baara minnu bɛ tɛli kɛ golomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka sabu kɛ u bɛ kɔnɔ min kɔnɔ basigibaliya minnu ɲɔɲalen bɛ yen fanfɛlaw la u ye kɛlɛbolo kura boloda minnu bɛ ka farifoniw ni yɛrɛma hɔrɔnya baaraw daminɛ yen nɔ k'a tɔgɔ kɛ ko Badr 2026 n'o ye san 2026 n'o ye Badr san 2026 ye. Laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka masiri tabaw u ka dɔnniyataw ka wariya ka sanga ni taabolo kura minnu bolodalen bɛ ka bɛn ni wagati yɛrɛ taabolo ye. Baara kofɔlen in daminɛnen ni finitigilakaw u ka fɛɛrɛ kura minnu tigɛlen bɛ u fɛ k'olu dajira jama la ani baara minnu kan ka kɛ u bɛɛ lajɛlen se ka matarafa cogo min na ka sababu kɛ baaraw bolodacogo ye. U daminɛna avril kalo tile 26 ka taa bila avril kalo tile 30 san 2026 la a kɛra u ka jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ Canal de Suez. Badr san 2026 a sigira sen kan ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka dantigɛli dɔ ye n'o bɛ tali kɛ ka se ka golomasiri tabaw k'u la kɔgɔ ka hakilina kuraw ani taabolo kura d'u ma ka sanga ni Egypte golomasiri tabaw ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara kofɔlen ninnu n'a bɛ ka kɛ Egypte ale ni Israel dancɛ la n'o bɛ tali kɛ wɔrɔba 4 na minnu dantigɛlen bɛ nin jamana ninnu marabaw fɛ sariya bolo dɔ sigira yen nɔ n'o bɛ tali kɛ zone C n'o bɛ Israel ale ni Egypte dancɛw bɔ o wɔrɔ kofɔlen baaraw a yira k'a fɔ ko i bɛ se ka i ka golomasiri tabaw ka entraînement ni u ka wulikajɔw boloda nka yamaruyalen tɛ maa si bolo k'i bɛ se ka taa i ka golomasiri tabaw bila o wɔrɔ kofɔlen na sariya min tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Egypte ale ni Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Nka sariya in m'a fɔ ko maa si tɛ se ka taa n'i ka golomasiri tabaw ka yɛrɛmankutun baaraw n'u ka muɲukomaɲakaw olu boloda ka bɛn ni sariya labatoliko ɲuman ye nin wɔrɔ kofɔlen in na Egypte ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ. Taji ko nasiraw fɛ a yira k'a fɔ ko alamusadon taji sɔngɔ yɛlɛla ka se kundama ma a ma deli ka min sɔrɔ kabini kɛlɛ min bolodalen bɛ États-Unis ale ni Iran ani Banisirala ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2022 kuma a yira k'a fɔ ko taji sɔngɔ dolari wari la a bɛ t'i jɔ 126 min ɲɔgɔnna tun ma deli ka kɛ kabini san 2022 o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la koyi sigikafɔ ni kumaɲɔgɔnya minnu tun bolodalen bɛ Ameriki ale ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Detroit d'Ormuz ale ye kɔgɔji taji tɛmɛsira fɛ ko a yira k'a fɔ hali bi gwɛlɛyaw caman bɛ o baara ninnu na minnu kɛra sababu ye kurunba minnu bɛ taa i kɔngɔ fa taji la ka don n'a ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na o kurun ninnu ka tɛmɛniw gɛlɛyara wa a yira kumaw la yɛrɛ kulu ninnu tɛ ka se ka tɛmɛsira sɔrɔ o y'a to taji sɔngɔ a yɛlɛra Europe ale ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ o kuma kelen na Ameriki jamana ale y'a danseli kɛ k'a fɔ ko u kɛlen bɛ ka
jɛkulu sigi sen kan jɛkulu mun tɔgɔdara ko Maritime Freedom Construct no o ka laɲini ti dɔrɛ yasa ka se ka taji nunu kɔgɔji Detroit Dormusu kɔgɔjiba tɛmɛsiraw labila yasa kurunbaw bɛ se ka tɛmɛ yen cogo min na nka fɛn min ye Iran jamana o kɛlen bɛ k'o waleya ye cogo wɛrɛ la wa ko kɔri tɛ bɔ fɛn na ka sɔrɔ ni Iran ma jɛna ye sabula Iran jamana ɲɛma n'o ye Layatullah Mojtaba Kameni ale y'a jira k'a fɔ ko Ameriki kɔni bina kumaɲɔgɔnya minnu bolodara Iran ani Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ k'a da ma ja Ameriki jamana la ka sanga ni Iran a ka laɲini baw Iran n'u y'a yira k'a fɔ ko Ameriki k'i dabɔ o ko kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen na pewu jamana fila an bɛ kuma minɛ ko bi u kɔni kɛlen bɛ ka u jɔyɔrɔw bɛɛ kɛlen bɛ ka i kwada o la kosɛbɛ wa kɔlɔlɔ musakako tajiko n'a nasiraw fɛ olu kɔni bonyana kosɛbɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kan. Ni ne be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ ka kulumajɔ an n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.